Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa sallim. Ambi ala fo ka barka da ka soli ka caya Aminata dinka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala ka nafa na barkai ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw sigiyɔrɔw la ka bɛn ni aw ka wagatiw cogoya ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An b'a fɔ ko aw bisimila du ani denbaya kɛnɛ kɔnɔna la. Ayiwa o hukumu kelen kɔnɔna la halisa an n'an balimamuso bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Madame Sangare Wurukiyatu Fofana ye n'ale ye déléguée féminine nationale de la Côte d'Ivoire. Ansar min bɛ Côte d'Ivoire o délégation minnu nana ale y'o musow ka délégué ka se ka na mawuludu k'ale ɲɛnamaya. O tuma an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ an balimamuso ma ko salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Somɔgɔw dun? Alhamdulillah. Ayiwa an b'i fo i ye kɛnɛ sɔrɔ a diyara an ye. An b'i bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin ma k'a ɲini i yɛrɛ fɛ i ka an filɛbagaw fo an ka sɔrɔ ka don kɛnɛ kɔnɔna la. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ an filɛbaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka ɲini Ala fɛ an sigila yɛrɛ Ala k'an wuli hɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka matigi baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo olu minnu kɛlen don ka diɲɛ ɲɛnamaya sisan ni TV Sirifula ye an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka an karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a kanubaga ɲuman bɛɛ lajɛlen an ka foli b'o u bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa foli diyara an ye an yɛrɛ bɛ segin k'i fo ka dugawu don kɛ Ala ka segin ni aw ɲuman ye. Amin ya rabbi. Aw ɲuman nana cogo min na Ala ka don ni aw ɲuman ye ten. Amin ya I rabbi. ni taama ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Ayiwa bi an b'i wele an bɛna jɛ ka masala fɛn min kan o de ye l'indiscrétion dans le mariage. Quel impact sur la vie du couple? N'i ye jateminɛ kɛ bi an ka furu kɔnɔna la sutura banna kɔnɔ gundo t'a kɔnɔ tugun fo ɲɔgɔn lebu ɲɔgɔn hayiba o bɛ na ni kɔlɔlɔ jumɛn de ye ka ɲɛsin an ka furuw ma ka ɲɛsin an furudenw ma ha ka diya ka se fo an kɔw ma nin bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a kɔnɔ. Ayiwa ni mɔgɔ min ye e Madame Sangare Wurukiyatu yɛrɛ ɲininka sutura yɛrɛ ye mun ye suturabaliya ye mun ye ɲɔgɔn suturabaliya mun de don? Alhamdulillahi rabbil alamin mato an bɛ Ala de barika da Ala min sɔnna ka an sigi nin kɛnɛ sanuma in na. N'i ko ko sutura i ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ dilancogo ɲuman. N'i ko suturabaliya o de ye tiɲɛni ye min ka bon. N'i ko furu i ko sutura i ko ladabu ladabubaliya o de bɛ na ni sutura tiɲɛni ye ani mara kɛcogo juguya o de kɛlen don ka sutura bɔ an ka kow la. N'i y'a ta k'a lajɛ Nabila Ibrahim ale taara bɔ a denkɛ fɛ n'o ye Ismail ye ka taa se a ma jigin fɔlɔ banɛ a tora ka so kan ka foli bila muso in na k'a ɲininka aw bɛ cogo di yan ka salamu bila a ye salamu jaabi k'a ban a tilalen kɔ salamu jaabi la a y'a ɲininka k'aw bɛ lahalaya jumɛn na en même temps sina ka don u ka du problème na anw bɛ tan an tɛ la fɛn tɛ n cɛ kɔni bɔra fɛn t'an bolo bi an tilen cogo ye nin an si cogo ye nin k'u ka histoire daminɛ ka ɲɛfɔ burankɛma ɲɛnɛ tan nka a t'a dɔn k'a burankɛ de don mais nin tɛmɛsenna de don donc ale y'o histoire raconter a ɲɛ min na ko ko d'accord ni cɛ nana i ka f'a ɲɛna ko cɛkɔrɔba dɔ bɔra yan nɔ ko cɛkɔrɔba in ko du jɔcogo ɲɛna ko mais k'a k'a ka porte dayɛlɛmɛ a taara a y'a ko dɔn a taara a cɛ nana a y'a ɲɛfɔ a ye k'a fɔ cɛkɔrɔba dɔ bɔra yan nɔ a ye foli kɛ a tɛmɛna tan a ko mais ko i ka du jɔcogo ɲɛna ko mais k'i ka porte dayɛlɛmɛ donc a y'o fɔ muso ɲɛna min na
a cɛ ɲɛna a y'o ɲɛfɔ a cɛ ɲɛna cɛ ko d'accord k'a y'a faamuya tile 2 après a nana fɔ a ɲɛna k'i ye mun de fɔ cɛkɔrɔba in ye kuma min tɛmɛna ni cɛkɔrɔba cɛ a ye foli kɛ ale ye minnu rencontré a ye a y'olu ɲɛfɔ a ɲɛna min na a ko d'accord ko n fa de don a ko n k'i labila sabu ka da kan ale tɛmɛsenna e ye kuma minnu ɲɛfɔ a ɲɛna a y'a sɔrɔ sutura ma sɔrɔ i ka ko la mɔgɔ tɛ i fɛ mɔgɔ lebu surtout furu ye gundola ko de ye suturala ko don minnu kan ka datugu cɛ kan ka muso sutura ko muso kan ka cɛ sutura cogoya min na mais tɛmɛsenna bɛɛ ka se ka bɔ du ko kalama o kama cɛ y'a bila o kɔfɛ a seginna ka na tuguni a nana sɔrɔ a ye nana muso min sɔrɔ yen a ye muso in bila a nana muso min sɔrɔ yen a y'o ɲininka fana foli bila o la fana a y'a bisimila ko ɲuman k'a tare du problème ma f'a ɲɛna a y'o ɲininka ko ala bɛ lahalaya ɲuman na a y'o ɲɛfɔ a ye fo k'a ɲa o ɲɛfɔlen kɔ k'a ɲa sa a ko ma ko ni cɛ nana k'i k'a f'a ɲɛna ko du jɔcogo ɲɛna k'a ka porte in to a cogo la donc muso fana y'a ci ɲɛfɔ a cɛ ɲɛna cɛ ko k'a ko i ye muso ɲuman ye ko n k'i mara ladabu an ye nin minɛ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Hayidara la yani an ka taa ni kuma ye ɲɛfɛ donc sutura o ye fɛn belebeleba de ye furu la o de ye muso to a ka furu la labilali fana o de ye dɔ in fana bɔ a ka furu la ayiwa an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ o la an b'a dɔn ka fɔ adamadenya ale ye sutura ye dali masa min y'an da ale y'an da a y'an sutura a bɛ ten n'a y'a sɔrɔ ko ala ka sutura birifini birilen kun tɛ diɲɛ kan sisan b'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na an tɛ yen mais masa in y'an da a y'an sutura ka tila k'a ɲini an fɛ an yɛrɛ damaw an ka ɲɔgɔn sutura o tuma jango kuma tɛ furu kɔnɔna sutura ma furu ɲɔgɔnmaw n'a an ma se ka sutura don furu kɔnɔ o tuma kɔrɔ k'an b'an ka diɲɛ tiɲɛ an b'an ka alikiyama tiɲɛ ala ka faamuyali cogo ɲuman ala k'o d'an ma o kɔfɛ Wurukiyatu ni mɔgɔ min ye ɲininka an ka bi furu bɛɛ b'a dɔn an denw n'an dɔgɔninw an ka kuma bɛ ɲɛsin olu ma e bɛ se ka kun belebeleba dama dama jumɛn fɔ an ye min ye suturabaliya ye an ka furu kɔnɔna na bon alhamdulilayi filamuso o ka ca yɛrɛ a belebeleba dɔ ye bi an balimamusow n kan tɛ an baw ma sabu ka da kan olu y'an faw sutura an b'o sutura de kɔnɔ bi ka s'an dɔgɔninw n'an denw ma bi dɔw bɛ yen nɔ hali fɛn min mana tɛmɛ u n'u cɛw cɛ gundo la tilankana na u bɛ téléphone ta ka rencontrer u teriw ye o belebeleba bɛ yen bi musow la wala bɛ a ka hakɛ to kuma fɔ cogo la an falaka dɔw fɛnɛ na olu ka gɛrɛnw na u b'o musow ka gundow bɔ yen nka a ka ca muso kunda o kama dɔw yɛrɛ teriw u b'o cɛw narakata ka b'o bolo parce que fɛn min ye sokɔnɔ ko ye olu kɛra kɛnɛma ko ye mɔgɔw tun bɛ maloya ni ko minnu ye k'a lakali bi olu kɛra an dala gɛsɛw ye donc maloya banna an ka furu la gundo tɛ furu kɔnɔ tuguni furu kɛra bɛnɛkan ko ye kɛnɛkan ko ye fɛn mun k'an ka sutura olu bɛɛ bilalen don kɛnɛma bi o de ye gɛrɛntɛba don an ka furu kɔnɔ i b'a ye dɔw bɛ furu 1 à 2 ans problème bɛ furu kɔnɔna na min k'an ka dogo furu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛla la ko dɔw bɛ yen nɔ hali muso fa ba i man ka bɔ a kalama cɛ fa n'a ba man ka bɔ ko dɔw kalama bi olu bɛɛ tɛrɛmɛna ka bɔ an ka kow la a bɛɛ bilala kɛnɛ kan ayiwa an bɛ segin an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a dɔn i ye min fɔ o b'a la nka mɔgɔ dɔw fana bɛ yen minnu fana bɛ dɛsɛ ka sutura kɛ hali dumuniko ta fanw na nin bɛɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna la sabula jamana bɛ yɔrɔ min sisan a ma nɔgɔ nka nin bɛɛ bɛ furu kɔnɔ nin bɛɛ bɛ mɔgɔya kɔnɔ don dɔw la i bɛ ji min k'i da don dɔw la i bɛ ji kɛ barama kɔnɔ k'a datugu ka lɔgɔ da don a kɔrɔ wali k'i k'a sigi charbon kɔnɔ ka sɔrɔ jikalan bɛ daga kɔnɔ fɛn t'a kɔnɔ nin bɛɛ bɛ furu kɔnɔ o tuma nin bɛɛ ye sutura ni suturabaliyaw nin bɛɛ ye ale kɔnɔko dɔw ye o tuma an denw a n'an dɔgɔninw u k'u jija u k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ
o fana kɔfɛ ni mɔgɔ min ye ɲininka furu kɔnɔ ɲɔgɔn suturayabaliya in yali cɛw de nɔ don wa cɛ de b'a ka comportement b'a to a muso b'a lebu ayi muso de b'a to cɛ fana bɛ lebu wa ou bien mun b'a to cɛ yɛrɛ fana b'a furumuso lebu e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye alhamdulilayi dɔɔni bɛ an bɛɛ la dɔɔni bɛ an bɛɛ la kuma dɔ la musow n bɛ musow ta fɔlɔ komi an yɛrɛ ye muso ye kuma dɔ la fɛn min bɛ fɔ so kɔnɔ olu bɛ bɔ kɛnɛma cɛ b'a gundo kalifa muso ma muso b'a gundo bɔrɔtɔ dɔw bɛ yen nɔ daga sigila i n'a fɔ i yɛrɛ dabɔra kan sisan dɔw bɛ yen don ka gɛlɛn donw tɛ kelen ye bi ka gɛlɛn cɛ ma muso dɔw bɛ bɔ ka sigi du cɛ ma an ma daga dumuni mɔnna anw ma daga sigi bi koyi bi ma nɔgɔ anw ma foyi t'anw bolo ka sɔrɔ an b'an baw fo olu minnu y'an faw sutura nin na dɔw ye ji kalaya dɔw ye daga yɛrɛ sigi ta la parama chauffelenba ka tulunin k'a la ka ji bila a la ka mankan bɔ cɔngɔn k'a jigin o musobaw tɛmɛna an b'u fo k'u barikada nka bi ni fɛn tɛ cɛ bolo muso dɔw tɛ se k'a kun u bɛ bɔ n'u cɛ ye k'a lakali o tɔɲɔgɔn ye k'a lakali n'u cɛmancɛ la fo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn tɛ yen an ma fɛrɛ bɔ sɔrɔ bi u bɛ lakali u sila lahala o lahala la a bɛɛ bɛ lakali muso dɔw fɛ donc kuma dɔ la musow dɔw bɛ bɔ n'u cɛw gundo ye cɛ dɔw fɛnɛ bɛ yen ni muso ka ko furu dabɔra sutura de kama furu dabɔra sutura de kama dafalenya ye ala ta ye an ka ɲɔgɔn minɛ n'an jogow ye kuma dɔ la muso dɔw fɛnɛ cɛ dɔw fɛnɛ bɛ yen olu mana fɛn dɔ ye muso la min ye gundola ko ye muso la o bɛ tila ka bɔ n'a ye kɛnɛma fini dabɔra sutura de kama n'i ye fini don yɔrɔ bɛɛ bɛ sutura nka ala yɛrɛ ye furu misaliya kɛ yɛrɛ fini yɛrɛ fini don kun ye k'a ka se k'an sutura ye mais kuma dɔ la fɛn min bɛ fini kɔrɔla la cɛ dɔw fɛnɛ b'o baro bɔ muso dɔw yɛrɛ sinamusow b'u lagosi ni cɛ ka suturabaliya ye fɛn min b'a la gundo min b'a la k'a f'u tɔɲɔgɔnw ɲɛna fɛnɛ cɛ dɔw b'o kɛ komi musow fɛnɛ b'a lakali cogoya min na u balimamusow ɲɛna cogoya min na donc kuma dɔ la a dɔɔni b'an bɛɛ la a bɛ cɛ la a bɛ muso la fɛn min bɛ kɔnɔbara la bɛɛ tɛ nugu ye matu gundo caman maralen don ala y'an dan k'an ka ɲɔgɔn sutura komi i y'a fɔ cogo min ala yɛrɛ y'an sutura mais kuma caman na an bɛ bɔ ni ɲɔgɔn ta ye cɛw b'a la minnu tɛ se k'u muso n'u ye fɛn o fɛn ye muso la u b'a lakali hali dala baroni min n'o tɛmɛna olu ni muso cɛ ni dugu jɛra dɔw b'a lakali a bɛ muso la a bɛ cɛ la donc i jogo belebeleba dɔ ye min man ɲi adamadenya na ayiwa an bɛ dugawu don kɛ ala ka faamuyali cogo ɲuman ala k'a d'an ma amen en tout cas furu kɔni an k'a dɔn ni furu kɛra ka ban ba tɔgɔ tɛ se ka bɔ a golo la jango kuma tɛ ni denw sɔrɔla a kɔnɔ hali ni furu de bɛ sa ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma an k'an jija furu ka san ka sutura ka y'a ni ɲɔgɔn cɛ an kana ɲɔgɔn lebu sabula lebuli ye fɛn dɔ de ye n'ale kɛra a kɔfɛ dilancogo t'a la tugun o tuma na an k'a a lajɛ k'an hakili ta ka segin ka na k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔw fana bɔra anw na minnu fana ka mɔgɔya gulonnen don an na an kana kɛ sababu ye k'an yɛrɛ mako sa ka tila k'olu fana mako sa n'o ye an den minnu bɛ an senfɛlaw la o tuma an ka nin bɛɛ jate furu kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sutura ye an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye o kɔfɛ an ka kan ka mun de kɛ walasa an bɛ se ka kisi ɲɔgɔn lebu ma furu kɔnɔ alhamdulilayi an k'an ka min k'o sira kan an k'an ka da ɲɔgɔn na fɛn o fɛn n'i dara la i b'o minɛ cogo dɔn furu tɛ tile kelen koro ye furu n'i ye furu ta k'a lajɛ danaya de bɛ furu dilan danaya de bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan karisa ye den di n'a ma da i la mɔgɔ o mɔgɔ ma da i la a t'a den d'i ma a t'a den d'i ma k'i k'a da i den ma donc o danaya o ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an ka furusow kɔnɔna na k'a fɔ furu dabɔra danaya kama donc fɛn min dir'i ma danaya kama n'i y'o minɛ ni ala ye
an ka furu kɛ ni Ala ye. Furu ye Ala labato dɔ de ye. Ni furuɲɔgɔn fila y'a dɔn ko furu ye Ala labato ye, o tuma na u bɛ se furu minɛ cogo la ka ɲɔgɔn danbe kɔlɔsi, ka ɲɔgɔn ka hakɛ kɔlɔsi. N'o kɛra furu bɛ ja. Pour que gundo ka mara ani ɲɔgɔn cɛ, an ka da ɲɔgɔn na, an ka ko to ɲɔgɔn ta la. Ni min fɔra i ɲɛna muso, i jija i ka sa ni cɛ gundo ye. Cɛ i jija i ka sa ni muso gundo ye. Hali n'a ma ɲɛ ko furu bɛ na tiɲɛ, furu ka tiɲɛ k'a ka hɔrɔnya n'a ka danbe to yen, ka sɔrɔ a ma ɲɔgɔn lebu. Dɔ tɛ se ka muso mara jogo dɔ kan, dɔ bɛ se k'a mara o jogo kan. Donc n'i bɛ ma ɲɛ muso tali kɔ walima muso bilali kɔ, i bɛ se ka muso bila, mais lebu min b'i muso la ka n'a bɔ. N'i y'a lebu bɔrɔtɔ, a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛ bali ka taa. Mais n'i y'a gundo mara, dɔ b'a ta o kan. I b'a sɔrɔ e y'a bila ni min ye, n'i siranna, i dɛsɛra k'a mara min kan, dɔ bɛ se k'a mara o kan. Donc an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ, ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ, ka ɲɔgɔn gundo mara, ka bɛn ani kelenya k'o sabati an ka furu kɔnɔ, o de b'an ka furu ja. Den sɔrɔla i ni mɔgɔ min ni ɲɔgɔn cɛ, aw de kɛra kelen ye. Hali ni furu bɔra aw ni ɲɔgɔn cɛ, n'i cɛ lebu, c'est comme i den sɔrɔla aw ni ɲɔgɔn cɛ, i den fa lebu, i balimamuso cɛ lebu. Mais ni i cɛ sutura, c'est comme i k'i denw fa sutura, i denw fana bɛ to sutura la. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo, n'i cɛ sutura, a bɛ maloya i ma, a b'i bonya fɛnɛ. Ni cɛ fana y'a muso sutura, a b'a dɔn k'a fɔ e bɛ lebu dɔ dɔn na, mais i ye lebu in sutura, a b'i bonya o lebu kan. A b'i bonya kan, a b'i bonya ni karama fana bɛ to aw ni ɲɔgɔn cɛ o kan, a bɛ malo i ma. Parce que a b'a dɔn i bɛ fɛn dɔ dɔn ale la, i jɛnna ka sigi o fɛn kama. Donc furu bɛ ja. Bɛn bɛ sabati. Mais n'i cɛ lebu, den tɛmɛna i ni mɔgɔ min ni ɲɔgɔn cɛ, n'i y'o lebu dɔ sɔrɔ, comme i k'i yɛrɛ de lebu, i denw bɛ a kɔlɔlɔ sɔrɔ. Donc a kɔlɔlɔ bɛ taa bɔ f'i balimaw fɛnɛ na ni bangebagaw la. Ayiwa, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Halisa an bɛ kuma min kan n'o ye ɲɔgɔn suturabaliya ye furu kɔnɔ. An bɛ segin a kan k'a yira an filɛbagaw la, an denw n'an dɔgɔninw, k'a fɔ nin ɲɔ ɲalen don bi an ka adamadenya kɔnɔ. O kama an ka fɛn caman tiɲɛlen don. N'i y'a tiɲɛ sababu ɲini yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ a tɛ yen. A kun belebeleba dɔ filɛ. Sutura, an bɛ segin a kan fɛn belebeleba don, fɛn girimanba don, fɛn nafamanba don. Sutura tɛ diɲɛ fɛn o fɛn na, o man di. O kɔfɛ ne ko de ye, an muso damaw ni ɲɔgɔn cɛ, madala ni tɔw bɛ n'a mɛn. Ne ko sutura in lebu ka jugu muso de ma wa a ka jugu cɛ de ma? Parce que dɔw b'a fɔ ko ko ni cɛ lebura ko saya ka fisa cɛ ma ni malo ye. Dɔw b'a fɔ ko papa ko muso de ta ka jugu. E yɛrɛ bolo an fila la jɔn de ta ka jugu? Lebu ka jugu jɔn ni kelen ma, cɛ wa muso? Bon ne b'a fɔ filamuso, lebu ka jugu an bɛɛ ma, ka jugu hɔrɔn bɛɛ ma. Hɔrɔn si danbe tɛ maloya ye. K'an malo o tɛ hɔrɔn si danbe ye. A ka jugu cɛ ma cogoya min na, a ka jugu muso ma ten. Sabu ka d'a kan e bɛ sigiyɔrɔ dɔ de la. Ni den ye dentigi ye, tuma dɔ la i ye balimatigi ye. Mais ni lebula, i ka lebu in bɛ s'i balimaw ma, i ka kumasulu in bɛ s'i balimaw ma, olu ka kumasulu don, i fa ka kumasulu don, i dɔgɔninw, i balimaw, olu bɛɛ ka kumasulu don, i ka kumasulu don i sigiyɔrɔ la. Lebu tɛ bɛn hɔrɔn si ma. A ka jugu cɛ ma comme a ka jugu muso ma. Se k'a fɔ k'a ka jugu cɛ de ma ka tɛmɛ muso kan dɛ, a ka jugu hɔrɔn de ma. Mɔgɔ min mago b'a yɛrɛ la, min mago b'a danbe la, min mago b'a ka diinɛ la, mɔgɔ si masiri tɛ lebu ye. O kama n ko muso dɔ tun bɛ yen nɔ, cɛ taara dunanya na, a taara dunanya na min na a fa terikɛ fɛ, a taara jigin. A taara jigin dɔrɔn sufɛla fɛ, ale ma ɲɛgɛn yɔrɔ ɲininkali kɛ. Degun nana sɔrɔ su kɔnɔ, a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min. A t'a dɔn a b'a yɛrɛ sutura yɔrɔ min na, a y'a ka banfula bɔ k'a ka sutura kɛ. Fajari, k'a kɔn fajari ɲɛ, o nana da gosi ale la, a ka wuli ka taa ko ji bɛ ɲɛgɛn na. A t'a dɔn a bɛ bɔ n'a ye cogoya min na. A taara ka koli kɛ ka na. Yanni a bɛ bɔ koyɔrɔ la ka na, n'a sɔrɔ u ye sokɔnɔna bɛɛ labɛn k'a bila a ɲɛ. A dora dɔrɔn a ye fɛn min bila a m'a sɔrɔ yen. Mais a y'a sɔrɔ fɛn in kora ka n'a bila a ka dilan kunkɔrɔla la. Yanni ale ka bɔ ɲɛgɛn na. A taara dɔrɔn a k'a fa ma, a ma kuma ɲɛfɔ fa ɲɛna, mais a ko fa ma ko
min y'ale lakunu n'o ye fa terikɛ denmuso ye o de taara lawuli a ko ale b'o fɛ furu la o y'a ɲini k'a d'a ma furu la des années o ma den sɔrɔ cɛ nana commencer ka décourager furu la a k'a bɛna den bila o y'a deli ka dɛsɛ muso k'o la ko tuma na furu ɲɛbilaw ma furu tagamanaw ma ko u k'ale n'a cɛ sigi ale yɛrɛ bɛna cɛ deli n'a cɛ sɔnna n'a cɛ ma sɔn tuma na ale bɛ taa mais kumana min na n'u nana sigi kɛnɛ kɔnɔna na a y'a bolo fila da ko a cɛ ye ko n b'i deli ala kama kira kama i fa n'i ba kama n b'i deli i kunna ban fura kama cɛ ko k'ale ta banna ala kama kira kama a n'a kunna ban fila kama a siranna lebu ɲɛ a siranna lebu ɲɛ mama fɛn fɔ muso in ye nin mara fana a m'a lakali mɔgɔ ye fo cɛ yɛrɛ nana kuma nin fɔlen kɔfɛ dɛ u nana cɛ ɲininka de mun de n'a sɔnna a ko gundo ba dɔ b'ale n'a muso cɛ donc o ye hɔrɔnya de ye donc o gundo de kama muso sabatira furu la donc k'a fɔ an balimamuso yɛrɛ dɔn an k'an cɛw sutura cɛw a y'a musow sutura o de ye furu ja ye furu ja tɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn lebu to yen furu tɛ yen ka ɲɔgɔn lebu to furu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ furu tɛ yen damu tɛ yen n bɛ se ka min fɔ la o ye nin ye ayiwa an b'i fo wagati ale sɛbɛkɔrɔ kurun na teliyara folikan laban min b'i bolo ka wulada in na émission kun cɛ ani welewele ka min b'i bolo ka ɲɛsin an denmusow n'an dɔgɔninw ma minnu bɛ yen n'u tɛ se ka gundo mara u ka furuw kɔnɔ alhamdulilayi welewelekan min b'an bolo fɔlɔ o de ye k'a fɔ an balimamusow ye a n'an denw ye k'u ka sabali furu kɔnɔ furu tɛ tile kelen ko ye bien vrai que furu bɛ cɛ ani muso de bolo mais an ka sabali ni ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn gundo mara gundo tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɔrɔnya tɛ yen an bɛɛ bɛ ala ka sutura de kɔnɔ ala ye adamaden dan k'a cɛ ɲa k'a sutura fo k'a ɲa donc mɔgɔ n'i ma se k'i mɔgɔ ɲɔgɔn sutura i ka adamadenya ma dafa donc furu tɛ ja ni sutura tɛ a bɛ cɛ la a bɛ muso la musow a y'a cɛw sutura a y'a cɛw bonya u ka lahalaya bɛɛ la ala ye furu latigɛ ani mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ sababu ye ka lagosili se a maramɔgɔw ma ni a jogow ye parce que nin bɛɛ bɛ jogo de kofɔ an bɛ karamɔgɔ fo a ye nin walawala an ye k'a caya nin bɛɛ bɛ jogo de kofɔ dɔ bɛ yen nɔ lamɔ cogoyaw olu bɛ nana ye dɔ ma mara depuis den fitinin fo k'a mara gundo la k'a kalan gundo la a ka se ka gundo mara du bɛ bɔ dɔrɔn ka taa dugu kɔnɔ dɔrɔn den dɔ bɛ na dɔrɔn pere nin kɛra n kɔ nin fɔra i ma nin kɛra tan a da ma gosi n'a ye o la a tigi bɛ wuli n'a ye lamɔ kɔnɔna na mais n'an ma denw lamɔna tilegan dɛrɛndɛrɛ fɛ u ka taa o sigiyɔrɔ la ale degelen don ɲɛfɔli la baw ni faw ni ɲɔgɔn cɛla la kansinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔna na terimaw ni ɲɔgɔn cɛ depuis fitinin ma baw de bɛ kɔn k'a ye e b'a dɔn i den ye min ye donc i den kalan n'a sera ka sutura kɛ so kɔnɔ n'a bɔra ka taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la a bɛ sutura kɛ yen mais ni den ma sutura kɛ so kɔnɔna na n'a taara sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ bɛ gɛlɛya a bolo a tɛ se k'a cɛ sutura wa dɔw bɛ yen hali u tɛ se k'u yɛrɛ sutura parce que u mana ko o ko kɛ u b'a lakali kɛnɛma o mana kuma o kuma fɔ o b'a lakali fɛn tɛ se ka t'u kɔnɔ donc nin bɛɛ ye lamɔyɔrɔw de ye donc an k'an jija an denw na an k'u mara ka ɲɛ k'u kɔlɔsi depuis u fitinin k'u ladabu ka ɲa n'o kɛra o bɛ kɛ gundo marabaga a bɛ cɛ la a bɛ muso la muso kan ka mara cogoya min na ladabu sira kan cɛ fana kan ka mara ten cɛw bɛ yen nɔ cɛ dafiɲɛmanw bɛ yen hali n'a man ca fɔlɔ la u b'a fɔ ko musow de da ka ca nka cɛmanw fana bɛ yen nɔ donc an bɛɛ ka jija ka kɛ gundo marabaga n'o kɛra an ka diɲɛlatigɛ o bɛ nɔgɔya an bolo an ka sigiw bɛ ja ɔ n tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ f'an k'an fa fo n'o ye an karamɔgɔ ye n'o ye dilannikɛla ye ale de ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni kumakan kelen ye ka adamadenw bɛɛ lajɛlen kamana gan k'o kɔnɔna fili ni taabolo ɲuman dili ye adamadenw ma donc an b'a fo ale de y'a mɔkɛ ka diinɛ sankɔrɔta Alahu Taala fana y'a sankɔrɔta k'a tigɛ minɛ an b'a kalifa Ala ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a ye min faamu a denw fana wulila k'u sen da a senda nɔ kan ka Serifu n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen fo sabu ka da ka fa ye min fɔ n'i y'a ye bi
karamɔgɔ b'a ka laseli kɛ juguw de b'u ta fɔ mais karamɔgɔ b'a nɔ na a sababu fana ye Sherifu n'a dɔgɔninw ye i nana dɔgɔninw ye sabu ka da kan olu y'a waliya san o san o bɛ taa tournée na anw fɛ mɔgɔ wagaw olu de bɛ baya kɛ u bolo ka layiru wɔɔrɔ in ta donc an b'u fo k'u barika da o la k'an ba naani bɛɛ lajɛlen fo ka taa tanti Jara la tanti Fatima tanti Aisha ani tanti Dagamaisa an b'u fo olu minnu sen da o furukɛ ɲuman in senda nɔ na an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ barika da ka tila ka Ivoirien bɛɛ fo n tɛ ɲina n ka Habib kɔ n'o ye Ustaz Musa Sangare n b'a fo Ivoirien bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka n tɛ ɲina Fofananakaw bɛɛ lajɛlen kɔ n Fofanana bɛɛ fo ka Turela bɛɛ fo k'an badenmuso fo n'o de ye Ajaratu Fofana n ma ɲinɛ a kɔ n b'a fo k'a barika da k'a waleɲuman dɔn ka Ivoirien bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ nin sigi ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala k'o don an garijɛgɛ la Ala k'a f'i ma ko k'aw ka baarakɛɲɔgɔnw fana fo aw de bɛ kɛlen don ka diɲɛ ɲɛnajɛ bi diinɛ faamu bɛɛ lajɛlen adamadenya faamu cogo ɲuman o bɛ sɔrɔ télé Sherifu la de la an b'aw fo k'aw barika da Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la a kɛ to bɛ kuma ninnu kan sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa an bɛ segin ka foli ni tanni ta k'a di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ cogo min na anw b'an ɲɛsin an den an'an dɔgɔninw de ma aw minnu bɛ yen n'aw bɛ furuso kɔnɔ nin wagati in na a y'a dɔn k'a fɔ furu dabɔra sutura kama furu dabɔra ɲɔgɔn kanu kama mɔgɔ ye mɔgɔ kanu i ka kan ka se k'o sutura k'a to sanga nin wagati ka telefɔni ci i cɛla gundo k'a di i fasola mɔgɔw ma a y'a lajɛ aw k'a dabila i n'i cɛ la k'a baro bɔ i teriw ɲɛna a y'a dabila i bana b'i cɛ la a sutura aw fila a ye communiquer aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲɔgɔn hakili n'a ɲini k'a dɔn k'a dilan aw fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a fura ɲini aw fila ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn k'a la o tumana ni nin cɛyara a ka ca la adamadenyaw bɛ dilan wagati ale kurunna an bɛ don halisa Côte d'Ivoire fɛn min ye i ka dɔn Seydou Balo ye an b'a yɛrɛ fo danti foli min na ni wagati na fo Abidjan Agname k'a ka foli ni tan ni belebeleba o bi kɛnɛ kɔnɔna la o kɔfɛ ne baaraɲɔgɔnw b'u fo n tɔgɔ Doniba ɲumbaga ɲuman de b'i la Adama Saliya Kulubali ka fara Jabate kan Jabatekɛni an ka foli b'a yɛrɛ ye Baroba Kolontigi Baro Dunbe an b'a fo fɛn min ye n ka RT ye n ka foli bɛ a yɛrɛ ye Buya Kulubali fo ka taa se Miche Sogore ma Yakuba Siribe n ka foli b'a yɛrɛ fana ye nin kɛnɛ in kɔnɔna la ayiwa o kɔfɛ sa an b'an ka musokɔrɔba fo n'o ye tanti Ajara Tarawele Badalabugu ka badabada foli ta k'a d'a yɛrɛ ma fɛn min ye babaw jukɔrɔ kɔlɔn ye a Seyidu Usumani Sherifu Madani Hayidara ba sanga banamini kalama an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan k'a ɲini dali masa fɛ Ala ka sigi ɲɔgɔn wɛrɛ nɔgɔya an ni aw bɛɛ lajɛlen ye assalamu alaikum warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh a k'an bɛn.